Tous ceux qui sont là, tous ceux qui n'étaient pas là pendant longtemps, nous souhaitons la bienvenue. Notre message dans ces derniers temps sont basés. Les paroles que Jésus a dit sur lui-même, ce qu'il est. Il nous a déjà dit 4 choses. Il va nous dire une 5e chose. Comme pour rappel de moi. Dans Jean chapitre 6, Jésus a nourri 5000 hommes. Après la 5e personne de hommes, il les a nourris. Et après cela, il a dit qu'il est le pain de vie. Et celui qui croit en moi, il n'aura jamais soif, il n'aura jamais faim. Après cela, à la fête des tabernacles des Juifs, on a allumé des bougies partout pour que tout Jérusalem soit éclairé. Et pendant cette fête, Jésus a dit, je suis la lumière du monde. Et celui qui me suit, il aura la lumière de la vie. Jésus également a guéri un homme, un aveugle né. Pendant cette guérison, il a dit que la personne sur laquelle Esaïe a prophétisé, c'est lui-même, il est cette personne. Verset 10 verset 10 après cela, il est parti à Nazareth. Quand on attend le livre, Jésus a lu Luc chapitre 4 verset 10 verset 17 à 19. Aye o kalan kiraya kuma min kera ale ko la ka jira ka fo o kiraya kuma o dafara. La prophétie qui est sur lui et qui a été accomplie, Jésus-Christ a lu ce passage. O kalan to miriba munumba la ko matigi ni bene kan. Quand il disait cela, il a dit que l'esprit de Dieu est sur moi. Aye nemu. Il m'a oint. Ne ka kero duma fo fantam ye. Pour que je donne la prêche de la bonne nouvelle aux pauvres. Ka jonni kaso la mo horonyali ko fo. Libérer les captifs. Guérir les aveugles. Parce qu'il venait de donner la vie à un aveugle né. Et quand il a fait cela, il a dit qu'il est la porte des brebis. Tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs et des brigands. Donc tous ceux qui sont venus avant lui qui disaient que le tête est Messie mais qui n'avaient pas les œuvres sont des voleurs et des brigands. Ensuite il a dit qu'il est le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Et aujourd'hui, ce qu'il va nous dire, nous lisons cela dans Jean chapitre 11, verset 25 et 26. Ce passage a été lu au début du culte. Et dans ce passage, Jésus nous dit des choses qui sont difficiles à comprendre. Il a dit d'abord qu'il est la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi, même s'il meurt, il va vivre. Ça, c'est pas difficile à... Mais il a ajouté quelque chose au chapitre 26. Et qui est difficile à comprendre au verset 26.
Il dit que celui qui dit, no dara ne la qui croit en moi, o tɛna sa abada il ne mourra jamais. i dara o la wa Est-ce que tu crois à cela? a ye nin fɔ ka da kan a terikɛ lazare tun sara Il a dit cela parce que son ami Lazare était mort. a ye lazare lakunu Il a reçu Lazare est mort. a bɛ ka a fɔ lazare balimamuso mariti ye ne ye su kunuli ani ɲɛnɛmaya ye Il disait à la sœur de Lazare, Marthe, je suis la résurrection et la vie. ni min dara ne la Celui qui croit en hali moi, n'o sara o bɛ ɲɛnɛmaya même s'il meurt, il va vivre. wa min ɲɛnɛma don Celui qui vit n'o dara ne la et qui croit en moi, o tɛna sa abada il ne mourra jamais. kuma gɛlɛn don Et c'est une parole i difficile. b'a dɔn kuma caman a ka di yesu ye mɔgɔ minnu bɛ k'a lamɛn ka kuma gɛlɛn dɔ fɔ u ye walasa ka u hakili sama Jésus aimait dire des paroles difficiles aux personnes qui l'écoutaient pour attirer leur attention. fɛn fɔlɔ a ko ko minnu bɛ nana ale ɲɛ olu bɛ zonw ye binkannikɛlaw ye D'abord, il a dit que ceux qui sont venus avant lui sont des voleurs et des brigands. minnu tun bɛ k'a lamɛn olu b'a faamu nka an minnu b'a kalan sisan a faamuyali ka gɛlɛya ma Et ceux qui écoutaient Jésus à ce temps, et ils pouvaient comprendre, mais nous, maintenant, il nous est difficile de comprendre cela. bi a bɛ k'a fɔ an ye min mana d'ale la k'a ɲɛnɛma to o tɛ sa abada Il a dit que celui qui vient et qui croit en moi, en lui, ne mourra jamais. diinɛ bolofara dɔ bɛ yen ale tun bɛ ka nin verset kɛ sababu ye ka kerecɛn caman kunna tiɲɛ jango minnu ka danaya tun ma sinsin kosɛbɛ Il y avait des insectes qui insistaient sur cette parole pour détourner des chrétiens qui n'étaient pas enracinés dans leur foi. u tun bɛ na kerecɛnw ma k'a fɔ ko e dara yesu la sɛbɛ la wa Et il venait voir ces gens pour dire, est-ce que vous croyez réellement en Jésus? u bɛ ɲininkali filanan min kɛ mɔgɔ minnu dara yesu la i bɛ o dɔw dɔn n'olu sara wa Est-ce que tu connais des gens qui croyaient en Jésus et qui sont morts? a jaabi ye awɔ an bɛ dɔw dɔn olu sara Oui, nous connaissons certaines personnes qui sont mortes. u bɛ kuma min tugu la ko tuma aw ka yesu ye nkalontigɛla ye Donc, ceux qui vont dire, oui, votre Jésus est un menteur. u bɛ tila k'a fɔ ko bibili tɛ tiɲɛ ye Et ils vont dire que la Bible est un mensonge. ko yesu yɛrɛ ko ni min dara ale la k'a ɲɛnɛma to k'o tɛ sa abada Parce que Jésus lui-même a dit que celui qui croit en lui ne mourra jamais. a jɛlen don yesu krista ye su kunulen ani ɲɛnɛmaya ye C'est clair que Jésus-Christ est la résurrection et la vie. a ka ɲi an ka nin kuma fɛsɛfɛsɛ dɔɔnin C'est un peu bon d'insister sur ces choses. ka da kan a y'a fɔ k'a jɛya ale ye su kunulen ni ɲɛnɛmaya ye Parce qu'il a dit qu'il est la résurrection et la vie. yesu ye ɲɛnɛmaya banbali ye siga si tɛ o la Et c'est vrai que Jésus donne la vie éternelle. ala ka kuma ɲɛnɛma de ye yesu ye C'est la parole vivante de Dieu. an ye o kalan kuma caman yohana sura 1 verset 1 ka se 4 ma Et on a lu très souvent dans Jean, l'évangile de Jean chapitre 1, verset 1 à 4. n'i bɛ yohana sura 1 verset 1 kalan Quand vous lisez l'évangile de Jean chapitre 1, ka se verset 2 ma fɔlɔ le chapitre 1 à 2 d'abord, a bɛ fɔ ko fɔlɔfɔlɔ min bɛ wele ko kuma o kuma tun bɛ ala da fɛ o kuma tun ye ala ye au début il y avait la parole était Dieu, la parole était avec Dieu. fɛn o fɛn da la o si ma da ni o kuma tɛ Et tout ce qui a été créé par lui. o kuma tun ye ɲɛnɛmaya ye Cette parole était la vie. yesu ye ala ka kuma ɲɛnɛma ye Jésus-Christ est la parole vivante de Dieu. bibili min b'an bolo o ye ala ka kuma sɛbɛnlen ye Et la Bible que nous avons est la parole écrite de Dieu. yesu ye ala ka kuma ɲɛnɛma ye Jésus-Christ est la parole vivante de Dieu. ani a yɛrɛ b'a fɔ ka jɛya ale ye ɲɛnɛmaya ye Et lui-même, il a dit qu'il est la résurrection. yohana sura 14 verset 6 Jean chapitre 4, verset 14, verset 6. a ye nin fɔ kalandenw ye u hakili ɲaamɛnɛ Et quand ils étaient troublés, il les a dit cela. ka da kan a ko ale bɛ segin ka taa fa ma Il a dit qu'il va retourner au Père. ale bɛ taa fa ma nka dɛmɛba ni senuman o bɛna to u fɛ badabada Il va aller, mais le consolateur, le Saint-Esprit, il viendra pour demeurer avec eux éternellement. a y'a fɔ yɛrɛ k'a tɛna u to falatɔw ye Il ne va pas les laisser orphelins. nka yesu ka taali ko kuma fa ma o tun ye kalandenw hakili ɲaami Et quand Jésus-Christ a dit qu'il va aller vers le Père, les disciples étaient troublés. yen de a b'u jaabi yohana sura 14 verset 6 ne ye sira ye ani tiɲɛ ani ɲɛnɛmaya Et là-bas, dans Jean 14, 6, il a dit, je suis le chemin. chemin, la vérité et la vie. ne ye sira ye tiɲɛ ani ɲɛnɛmaya Je suis le chemin, la vérité et la vie. ale de bɛ ala ka ɲɛnɛmaya di mɔgɔ ma dannaya fɛ a la
Et c'est lui qui donne la vie aux gens à travers la foi. Nous étions tous morts par nos péchés et nos iniquités. Par à cause du péché, nous étions loin de Dieu. Et comme il n'y avait pas de réconciliation entre nous et Dieu, nous étions tous morts. Par la foi en Dieu, nous avons été régénérés et nous avons la vie. Donc dans le verset 25 et 26, le thème principal est Jésus-Christ est la vie. C'est lui qui donne la vie à ceux qui sont morts. Et la seconde idée est que c'est Jésus-Christ qui donne la vie. Il donne la vie éternelle. Et Jean chapitre 3 verset 16, nous connaissons tous ce verset par cœur. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Jean chapitre 3 verset 36. Et il a dit celui qui croit au Fils aura la vie éternelle. Il a la vie éternelle. Nous avons déjà dit cela dans le message. L'autre question de salut. Et si vous examinez cela dans la parole de Dieu, et vous verrez que ça a déjà été fait. C'est un cours, ça a été fait, c'est un cours. Et ensuite nous serons sauvés. Et ça, c'est pas une question de c'est pas une question qui va nous... Celui qui croit au Seigneur Jésus-Christ a son nom écrit dans le livre de vie. La foi à laquelle nous sommes maintenant, nous vivons cela grâce au Fils de Dieu. C'est comme nous sommes en train d'être sauvés. Et il n'y a pas de doute, un jour viendra. Nous verrons le Fils de Dieu tel qu'il est. Et c'est ça notre salut qui est accompli. Nous sommes déjà sauvés. Nous sommes en train d'être sauvés. Et nous serons sauvés. Mais ce que Jésus-Christ a dit, Jean 3:16, Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils pour que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. Jean 3:36, celui qui croit au Fils a la vie éternelle. Jean 3:5, verset 4. Ce passage m'a beaucoup aidé quand j'étais un nouvel pour enlever tout doute concernant mon salut. Jean 5, 24. Qui croit à celui qui m'a envoyé, il a la vie éternelle. Il ne sera pas jugé. Et il ne sera plus jugé. Il a quitté la mort pour venir à la vie. C'est une grande parole. Jésus-Christ, il est vivant. Il donne la vie éternelle. 25-26. Et en vérité, je vous le dis, celui qui croit en moi, il ne sera pas jugé, ça a déjà été dit. Et il a ajouté quelque chose encore. Et il dira, un jour viendra. Le jour viendra et c'est tout de suite. Et ceux qui sont morts vont entendre la voix du Fils de Dieu et ils vont ressusciter. Quand vous lisez Ephésiens chapitre 2, nous étions tous morts par nos transgressions et nos fautes. Nous marchions dans nos péchés. Et à cause de ces péchés, le jugement de Dieu va s'abattre
passe sur les personnes péchées. nga andara Yesu Christa la tumamina Mais quand nous avons cru en Jésus-Christ, ay ñenemoya bambali di ama il nous a donné la vie éternelle. jahanama ta ko o joro manganga ye chrétien na Les chrétiens ne doivent plus avoir la peur de l'enfer. chrétien te a jigida saraka boka asale ko fe kadaka min dara ala dengela ñenemoya bambali be o tigi Les chrétiens ne mettent plus sa confiance dans le sacrifice après sa mort parce qu'ils croient déjà en Jésus-Christ. Yohana sura woro verset bi nan ni wolofla Jean 6, 47. min dara nela Yesu côté Et Jésus à Christ a dit, celui qui croit en moi, ñenemoya bambali be o tigi fe il a la vie éternelle. Ani yoro min gala verset mu gana woro ina sisan Et le passage que nous venons de dire dans le verset 26, ko ne min ñenema do celui ne ñenema do qui vit, bibi no dara nela celui qui croit en moi, o tena sa abada il ne mourra jamais. balmo ni kuma koroydi Et chers frères et sœurs, qu'est-ce que cela veut dire? jango nye dine bolo fara min ko fawye Et c'est quand j'ai parlé de cette secte religieuse, kuma chama ube chrétien kaburu do munum be dugula wo yoro fo awye et très souvent les cimetières chrétiens, ils vous parlent, je dis cela. ni Yesu ko min nyama do no dara alella ka nyama to o tena sa abada Jésus-Christ a dit, ils disent que Jésus-Christ a dit que celui qui vit et croit en moi, il ne mourra jamais. Yesu be ngalon dige wa Et est-ce que Jésus-Christ a menti? Yesu ma ngalon dige Il n'a pas menti. ante sawa Est-ce qu'ils n'allons pas mourir? ante sawa chrétien Est-ce te qu'ils n'allont sawa pas mourir? chrétien te sawa Est-ce que les chrétiens ne meurent pas? chrétien be sa Les chrétiens meurent. otuma ni kuma e chien wa Mais donc, est-ce que cette parole est vraie? o chien do nasra jumen fe ne ya fam to di de ya fam to Dans di quel sens? hey mumbe C'est la mort spirituelle. ko chrétien ko ni la saya be chrétien te sa ni la Les chrétiens ne meurent pas spirituellement. ni che jabi warbe ya Merci beaucoup. Il y a d'autres jabi warbe réponses. ha ko kelendo hey ne taw hagreji ni mo ko baptiser tawla de barseli kalambe di ruma kaban Et donc, ceux qui doivent être baptisés, on les a déjà donné les leçons, les enseignements sur le baptême. ni ko kelende koy Et ça, c'est quelque chose qui est passé réellement. barseli kalambe di lengo uma Après d'avoir donné les enseignements sur le baptême, mais ye kalanduma ayu ni nga ko Yesu e join celui qui leur a donné l'enseignement a demandé, mais qui est Jésus? uma se ka jabi lige Ils n'ont pas pu répondre. asegna ni ngali ka Yesu e join Et il est revenu sur la question pour demander, mais qui est Jésus? do e jagile ya soro ka golowli Et quelqu'un a eu le courage de lever sa main. ay kuma doma Et on leur a donné la parole. ako ima fo ko Yesu wa Il a dit, mais vous avez dit Jésus, non? ako Yesu farafindo wa farajedo wa abe sanfɛ wa abe duguma wa anta dɔn Il a dit, mais ne savons pas si Jésus-Christ est noir ou blanc, il est en haut ou en bas, nous ne le savons pas. a dusu tiɲɛna nga a ye a yɛrɛ minɛ Il était fâché, mais il s'est retenu. a ye tɔw ɲininka ko aw fana don Mais il a demandé aux autres, et vous aussi? kulubalikɛ ye jaabi min di olu don ko o y'an bɛɛ ta ye o kelen de don Ce que tout le monde a dit, c'est ce qu'il a dit. balimaw Chers frères et sœurs, an balimamuso ko kerecɛn tɛ sa ni la et notre sœur a dit que le chrétien ne meurt pas dans le domaine spirituel. an bɛ kuma fɔ cogo wɛrɛ la Et nous allons dire autrement, kerecɛn ye jɔn ye qui est ce vrai chrétien? a salen tun don ni la ka da kan efesikaw sira fila ko an bɛ salen tun don ni la ka da kan an tun bɛ taama an ka jurumuw la o jurumuw ye an ni ala cɛ fara ala bɛ an lajɛ taamaw ni an ka kɛwalew la nka ala b'a jate ko an salen don Les chrétiens étaient morts spirituellement parce qu'à cause de nos péchés, à cause de nos transgressions, bien vrai que nous marchions, nous sommes vivants, mais Dieu nous considérait comme morts spirituellement. an t'a fɔ ko kerecɛn tun salen don a ti fɔ o cogo la dɛ le chrétien n'était pas mort Il n'était pas mort. anw de tun salen don Et nous étions morts. an bɔra kalama ko an salen don nka ala ye cogo di an ma ka ɲɛnɛmaya banbali sɔrɔ an ye danaya kɛ o la tuma min na an ɲɛnɛmayara ko kura Donc, quand nous étions morts et quand nous avons cru à Jésus-Christ, Dieu nous a donné une nouvelle vie. anw ni Krista bɛ ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ sisan Et nous vivons avec Christ maintenant. anw ni ale na kɛ ɲɔgɔn fɛ nɔrɔ la don dɔ Nous vivrons avec lui dans la gloire un jour. o tuma n'an ko ko kerecɛn tɛ sa ni la
Donc quand nous disons que le chrétien ne meurt pas spirituellement, ay chrétien ñenema do kaba le chrétien est déjà vivant. antun sara ni ta fanfɛ Nous étions morts spirituellement. nga sisa krista la an ɲɛnɛmayara ni ta En fanfɛ Christ, nous sommes vivants aujourd'hui. siga t'a la ɲɛnɛmaya banbali an ta Il ye n'y a pas de doute, nous avons la vie éternelle. nga yesu kan bɛ saya jumɛn de ma yan an tɛ sa abada Mais de quelle mort Jésus-Christ parle ici, nous ne mourrons jamais. yesu kan bɛ saya filanan de ma Et Jésus parle de la seconde mort. kuma dɔw la a bɛ mɔgɔw a bɛ kuma gɛlɛnw fɔ ka aw hakili bila baara la Très souvent, il donne des réponses, des questions difficiles pour attirer votre attention. bibulu n'i b'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ saya miirili saba de y'a kɔnɔ Et quand vous examinez la Bible, il y a 3 idées de mort. an bɛ saya min dɔn ni ani farikolo farali ka bɔ ɲɔgɔn na La an mort bɛ que bɛn o nous de dɔn connaissons, la division, la séparation de l'esprit et du corps. farikolo saya Ça, c'est la mort du corps. farikolo bɔra bɔgɔ la a bɛ taa bɔgɔ la ni bɛ taa a daba ala fɛ Le corps a quitté la terre, il va retourner à la terre, mais l'esprit va vers Dieu. o ye miirili fɔlɔ ye Ça, c'est la première idée. miirili filanan La seconde idée, efesɛgɛw sɔrɔ fila kan bɛ o de ma k'an taamatɔ to an sen kan an ka jurumuw ni an ka hakɛw la ala ko an salen don ni ta fan ce fɛ dont parle Éphésiens chapitre 2, bien vrai que nous marchions, nous sommes vivants, nous, à cause de nos péchés, nous étions morts spirituellement. saya miirili sabanan La troisième idée sur la mort, yesu krista danaba tɛna o nɛnɛ abada celui qui croit en Jésus-Christ ne va jamais goûter cette mort. a bɛ fɔ o ma ko saya filanan Ça, c'est la seconde mort. a bɛ fɔ o ma ko saya banbali Euh, la mort éternelle c'est la mort éternelle. a bɛ fɔ o ma ko jahanama C'est ça l'enfer, la Géhenne. o de la ni an bɛ segin an ka verset 26 in kan Quand nous revenons notre verset du jour, yesu krista danaba tɛna sa a tɛna saya filanan nɛnɛ abada et celui qui croit en Jésus-Christ ne va pas goûter à la seconde mort. o de la a sɛbɛnlen bɛ jirali sura mun kan C'est pourquoi il est écrit dans Apocalypse chapitre 20, verset 6 le verset 6. minnu ye nin yɔrɔ sɔrɔ sukunuli fɔlɔ la Ceux qui ont pris part à la première résurrection, olu ye jubadenw ye et ce sont des personnes bénies. saya filanan tɛna se sɔrɔ olu kan Et la seconde mort n'aura aucune puissance sur eux. amen Amen. jahanama jɔrɔ t'an na Et nous n'avons plus d'inquiétude concernant l'enfer. saya filanan jɔrɔ t'an na Nous n'avons plus d'inquiétude concernant la seconde mort. ka anw ɲɛnɛma to Quand nous sommes vivants, anw dara yesu la nous avons cru en Jésus-Christ. an ɲɛnɛmayara ni ta fan fɛ Nous avons été rendus vivants spirituellement. wa an tɛna sa abada saya filanan an tɛna o kɛ Nous n'allons jamais mourir, nous n'allons jamais voir la seconde mort. a barika ala ye Gloire soit rendue à Dieu. o de la n ka kuma kuncɛtɔ Tout cela, pour conclure, ne n'a fɔ ko bi ye kisili don ye dɔw fɛ je vais dire qu'aujourd'hui c'est le jour de salut. n bɛ taa egilizi la o ko tɛ C'est pas une question d'aller à l'église. n bɛ nin kɛ egilizi la o ko tɛ C'est pas de dire je vais faire telle chose à l'église. ɲininkali ye nin ye e ɲɛnɛma don wa La question est ceci, est-ce que vous êtes vivant yesu krista la en Jésus-Christ? yala ala ka ɲɛnɛmaya bɛ e la wa Est-ce que vous avez la vie de Dieu en vous? n'o de t'i la Et si vous n'avez pas cette vie, diinɛ walew t'a to i ka kisi saya filanan ma et à cause des œuvres de la religion, vous ne serez pas épargné de la seconde mort. yesu danaya sɛbɛ o de b'an kisi saya filanan ma C'est la vraie foi en Dieu qui nous sauve de cette mort. hebru sura 3 verset 15 ko Hébreux 3:15 nous dit, ni aw bɛ ala kumakan mɛn et si vous entendez la parole de Dieu aujourd'hui, aw kana aw dusu gɛlɛya n'endurcissez pas vos cœurs. n'i bɛ bɔ a kalama ko tiɲɛna e ma ɲɛnɛmaya banbali sɔrɔ Et si vous vous rendez compte que vous n'avez pas cette vie éternelle, min ko ne ye sukunuli ni ɲɛnɛmaya ye e ma da o la et fɔlɔ si vous ne croyez pas à celui qui a dit je suis la résurrection et la vie, bi ye don ye i ka kunnaja don aujourd'hui c'est votre jour. bi ye ala ka latigɛ don ye Aujourd'hui c'est le jour que Dieu a décidé. a tɔ ye e yɛrɛ ka latigɛ ye C'est à vous de décider maintenant. nka ala ko i kana i dusu gɛlɛya Mais Dieu vous dit n'endurcissez pas vos cœurs. sɔn i ka danaya kɛ min ye sukunuli ni ɲɛnɛmaya ye sɔn i ka danaya kɛ o la Acceptez la personne qui a dit je suis la résurrection, la vie, croyez en lui. n'i y'o kɛ Et si vous faites cela, i tɛna sa abada vous n'allez jamais mourir. amen ala ka duba an ye Que Dieu nous bénisse.